wallahi ma ye télévision na ne yɛrɛ ma ko min kɛ kan ka wari ɲini n yɛrɛ de b'a dɔn sɛgɛn ni ɲɛ baro tansuma iga kuma la tigɛ tɛ ne b'a ye télévision la jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ na Mali kɔnɔ yan nɔ i t'a sɔrɔ olu bɛ lafiya kɔnɔ yan nka i b'a mɛn tuguni maliyɛndenw mana bɔ ka taa kɔkan na k'u bɛ taa fɛn ɲini na olu ni tɔɔrɔ ni degun ni ɲani bɛ ɲɔgɔn na n'i ma taa tunga na i tɛ tunga dɔn ne den n'i ma taa tunga na i tɛ tunga dɔn i tɛ jamana gɛlɛya dɔn ne ye dɔɔnin min sɔrɔ alihamdulilayi dɔɔnin min bɛ ne kun n'i ba yɛrɛ kumana i ba ko k'a bɛ na n dɛmɛ kosɛbɛ n ka wari ninnu baarali wari minnu bɛ n bolo a bɛ na n dɛmɛ pour que n ka wari bɛ se ka bugun k'i dɛmɛ wa ne ba ko ten awɔ mama Fanta k'a bɛ n'e dɛmɛ k'i ka wari labaara ni a ye n dɛmɛ alihamdulilayi n ka wari bɛ bugun kelen filanan fɛnɛ e fɛnɛ ka furu sinsinna o bɛ bɔ a la mama Sunba la kibaru n'i tɛ mɔgɔ dɔn i b'a fɔ a taatɔ ma ko he wallahi n'i bɛ ne ba Fanta dɔn i tɛ sɔn ka i ma gɛrɛ a la k'a k'i dɛmɛ ko k'i ka wari labɔ k'a d'i ma mama ɲɛ ni wari ɲɛ la kibaru a fa b'i so cɛ k'i sigi zanti kan fɛn min kelen de i b'a fɔ ko kɔɔrimugu ni tasuma a ɲɛ ni wari ɲɛ ayi o ye mori ni fatiya de ye ala ka ni ci a tɛ bɔ ne da kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ n'aw mana ɲɔgɔn kan kɛ i bɛn'a dɔn i bɛn'a dɔn. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire Mariam. Ya? Nana k'i bɛ fɛ ka kuma n fɛ an ka sigi fiɲɛ na yan nɔ an ka kuma kɛ kɔnɔna in o fana yan fana ka wusa ninnu alors i nakun ye mun ye olu ale ko oui n nana ma se ma baasi la n'an ko k'an bɛ kuma kɛ so kɔnɔ yen nɔ ko dɔ bɛ se k'a tiɲɛ mais yan nɔ i livrelen don an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ an ma yan nɔ ne b'i deli yɛrɛ de furu bonya kama ani an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka kɛ ala yɛrɛ kama i ka tɛmɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan i k'i kɔfilɛ i bamuso la i k'i kɔfilɛ musokɔrɔba in na fɛn o fɛn kɛra olu b'a bila i kun na adamaden n'i ma ban dilanna diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na e y'a fɔ ne ɲɛna fɔ cogo min na ani e bamuso yɛrɛ tilara ka n'a ɲɛfɔ cogo min na n'i ye ko ninnu ta k'a lajɛ Gawusu jiginna tɛ musokɔrɔba nin fɛ dɛ dekun de y'a to n'a ye ko dɔ kɛ n'o tɛ e fa b'a fɔ donni min kama k'a kɛ e lafili n'a kun kɛra e yɛrɛ fa ɲɔgɔnna ye a tun b'i lafili dɛ nka a m'o kɛ a y'i wolo tin lajɛ a ye sin fɔlɔ min d'i ma a y'o de lajɛ ka taa i kalifa k'a bɛ taa dɔ ɲini pour que ka se ka mɔnɛ bɔ a la ka se ka mɔnɛ bɔ hali e yɛrɛ fɛnɛ na degun de fɛnɛ y'a sɔrɔ k'a to kungo fɛ kulubali furu bonya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n b'i deli a k'o kama i ka kan wolo denni kama i ka sɔn musokɔrɔba in na i woloba de don hali nɔgɔ t'a la o de tun ye ne nakan ye Mariam ni ne ye miiri
mayam doni mina ne be to an ka village la kana n sigi aw ka dugu la semana o y'a sɔrɔ ne bɛ n banicinin min fɛ yen n'o ye Tani Sata ye o cɛ kɛlen don ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ nege bɔ ne la nin bɔra nin nana ne de bɛ du kɔnɔ baaraw bɛɛ kɛ ne n'a denw an bɛ taa ekɔli la ɲɔgɔn fɛ mɛ n'an nana sokɔnɔ baaraw ne de bɛ tila k'u bɛɛ kɛ su fɛ madame tɛ fɛ ka bɛɛ lagali. I ye caman fɔ ɲɛna la nka bɛ min f'i ye ɲinɛ o kɔ o tun ye diɲɛ leçon de ye ka d'i ma k'a sɔrɔ ekɔli leçon tɛ. su fɛ cɛ o cɛ denw bɛ t'u da mɛ ne tɛ se ka taa n da ne tɛ se ka n ka leçon ta u ma sɔrɔ a bɛ n bila ci la cogo min na a bɛ n bila ci la ten n tɛ se ka n sigi finalement nana ye ni ne tora nin condition na n ka kalan bɛna tiɲɛ depuis a bɔra kalama ko ne de bɛ ka kɛ n ka classe premier ye dɔrɔn ne ni yɛrɛ farala cɛ bolo. I y'a fɔ ye. ni ne kun ma taa walayi ne ka kalanko tun bɛ tiɲɛ. bon n bɛ min f'i ɲɛna kɛ. a kɛra wagati dɔ la i b'a fɔ ko fa de bɛna to ne la madame a kɛra i b'a fɔ ko fa madame ne sɛgɛnna ne ba kɔfɛ ne yɛrɛ ka jate la ne ba sara ne fa ko ni bana ne la depuis ne ka dɔgɔ o kama n tɛ fɛ ka n fa tɔgɔ la a kuma yɛrɛ mɛn tulo la mais ba kɔni ne ko ne ba sara parce que mɔgɔ tɛ se ka den bange den wolomuso ka tila k'i kɔ don o la ka taa den bɛ sɛgɛn ni ɲani na i kɔfɛ i t'i kɔfilɛ a la madame ne ye ɲani mun kɛ e b'a kalama. ne b'a kalama. mɔgɔ wɛrɛ k'a fɔ k'a t'a dɔn mɛ e tɛ se k'o fɔ. n tɛ se k'a fɔ n bɛ camanba de kalama n bɛ camanba kalama. madame ne kɔni ne bɛ se ka fɔ ko. Kulubali i bɛ se ka na mɛn dɔɔniya Tani Sata cɛ ye min da i kan de fait que a tun bɛ e labaara i t'i ka leçon ta ma sɔrɔ e b'a bonya ka taa ka kalan a ka ciw kɛ k'i ka kalan to yen nɔ Kulubali o bɛɛ ye barika de ye k'a d'i ma a donni kama a kɔni tun ka gɛlɛn mais o bɛɛ ye barika de ye a bɛ cogo di bi n tɛ fɛ ka n da don o yɔrɔ la e bɛ jɔyɔrɔ jumɛn de la bi mɔgɔ min bɛ den bange o dɔrɔn ka dugawu tɛ se ka den na taga ɲɛfɛ i bɛ dimi dɔ de kun. bɛɛ kɛ ne n'a ba dɔn wagati si fo mɔgɔw ni f'i ka ko ɲɛnabɔlen wagati na dɔ ka n'a yɛrɛ yira ko ale ye ne ba ye madame a ka gɛlɛn. a ka gɛlɛn mais a ka gɛlɛn mais e k'a faamuya a ye preuve bɛɛ yira a ye preuve bɛɛ lajɛlen yira. n y'a mɛn ne kɔni n bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la depuis don fɔlɔ min na muso in nana a yɛrɛ yira ne ye pressentiment dɔw sɔrɔ walayi ne ɲɛ b'a sigili la ɲɛkɔrɔ naturellement a ko diyara n ye mais n kun t'a dɔn ko n ba don a bɛ i n'a fɔ Jɛnɛba yɛrɛ kɛ don fɔlɔ min na ni Jɛnɛba nana an fɛ yen Jɛnɛba ko diyara n ye naturellement nka n kun t'a dɔn ko n wolo dɔgɔnin don ne kɔni bɛ se ka sɔn ko n ba don nka madame ne ye sɛgɛn min k'a kɔfɛ n tɛna yafa dɛ. Kulubali yafa n b'i deli ala kama. madame ne tɛ se ka yafa. Ala Kulubali n b'i deli a kɛ ala kama yafa n b'i deli ya. madame sɛgɛnna. n b'i deli sa. madame ne kaw sɛgɛnna madame ne fa. Kulubali n b'i deli a kɛ ala kama yafa. a nana ni nafolo min ye nafolo in bɛ ka di e de ma. madame kana wari ko kuma fɔ n'a kana wari ko kuma fɔ hali ne kan ka yafa hali ne kan ka yafa ba ma. yafa ma ne bɛ se ka yafa ma nka n tɛ se ka ɲina. i tɛ ɲina ne ye ɲani min ye. i tɛ ɲina o ye tiɲɛ ye. dimi nin kun i yɛrɛ la. diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na bi ni i ba t'i kɔrɔ ka jugu. tiɲɛ don i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. n y'a mɛn n yafara. tiɲɛ don mais ne mansaw kun t'i fɛ mais k'i to i ka gɛlɛya kɔnɔ ne ma ba i la avant k'i ka ne furu ne ma ba i la a ko o kama o deli ni hinɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ i ka yafa ko kuma in na an bɛ yen nɔ de yafa. n y'a mɛn madame n y'a mɛn. i sɔnna. n yafara ba ma. i yafara. madame a ka dan ye ne sɛgɛn min kɛ. Kulubali i yafara
Madame Niafara, ma. Niafara. Niafara jarani. Barikala. Jamais, Madame Niafara. C'est ça. Ça me mini fait. Et de la café, na café, ala. Masamindo. Abaka ko kena wakati ure. Fuganya. Ni komi wakati sera ala bolo obeke. Okay. Ya esi sa nyingolo bae. Nyingolo to comme so no jene bae. Awa. Sisa memi fina ka kele. Jene bae sera ila ka bi donida fe. Ne ta ka donida contrôla. Ni ede sira minka. Na te ka kojugu ke mogoni fu na ka ban. Te ka mogoni fu tonyo. Te ka mogoni fu ka haketa. Ba deme de mogoti sababu bo fando. O le kama ne yɛrɛ girinna ka wari d'a ma. Donc ta ka donida contrôla mais min yiri fɛ. An kana kana a ka kalan an ka bolo kɔfɛ fɛn an ka pousser a ka kalan kɛ kalan kɛrɛfɛ a b'a ka dɔnkilida kɛ u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ i y'a mɛn donc a y'a fɔ n ye k'i ye wari dɔ d'a ma n t'a dɔn 1000 ou bien 1000 joli 1000 de don donc n b'a ɲini fɛ i bɛ taa n'a ye librairie la i bɛ taa ka fourniture san a ka kalankɛminɛnw n'a ka sakiw ne y'a tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la ka ban pour que a bɛ se ka ekɔli taga daminɛ cogo min na. A diyara n ye Kulubali i b'a dɔn ne hakili kun ma nin yɔrɔ si ye bon nin de la a bɛ fɔ ko cɛ ni muso hakili tɛ kelen ye yɔrɔ dɔw la bon nin y'o yɔrɔ dɔ ye e ye kalan yɔrɔ ye ne hakili ma taa kalanko yɛrɛ yɔrɔ la a nana dɔrɔn ko misigi dɔrɔn ne ye wari ta k'a d'a ma a diyara n ye awɔ i Kulubali foyi yɛrɛ ma diya n ye ka mama ka yafa bɔ a diyara n ye koyi. Yafa ma wa n y'a fila cogo min na a yɛrɛ ka di n ye mais ni n ye miiri n ye sɛgɛn mun tɛmɛ n tɛ se ka n sigilen to ko n tɛ fɛ ka miiri a la quoi. Ɲinɛ olu bɛɛ kɔ est-ce que ne bɛna wuli ka taa so fɔlɔ. oui allô oui document ninnu banna awɔ awɔ a bɛna fɛngɛ n ka secrétaire b'u d'aw ma quoi an ye mail dɔ ci ne ma non n tɛ ordinateur kɛrɛfɛ fɔlɔ ok n bɛna consulter n bɛna n ka mail consulter sisan ok d'accord n y'a mɛn d'accord n bɛ nin fɛn ninnu kɛ i bɛna sira ɲini e kun bɛna sira ɲini dɛ. Awɔ ne bɛna sira ɲini. ok d'accord ok na i ka saki ta kɛ kana taa ko jan. I b'a bila ɲɛso ye sa. ayi na taa taa. Tan suba. Coba telepon lah. Dia boleh juga apa kalau Ini mat mana lagi? Angin ni. Nale nyana si bono. Basi ting. Ay basi ting. Si. Ini sege. Doni. Si. Mas ma. Mamadou ne ba. Abora kabitaka mobile kola. Kuna wari into abulo kabinadu. Abe kuni wari kadi bamuso. Allahu akbar. Mama nye. Wari nye. O nyina ni tigale. Jawre kama tilia rawo. Awaka bon. Dala tilia o sigi ñogon so fay dala tilia de nete naw mena ñogon nga. Amna ñogon so ndo. Allah. Ne ba. Koni fa jaba to makaya tasma fi. Na nundi ma fa. Ataji ba fa. Jungan sigo la kuma la folo de. Ede ndafia. Ai wa me wa mugandima. Wa muga? O tiara la o jara nye. Ne ma fe ngo kodo be na be avec geleya. Avec la kan no. Yawo. Ko su sona.
Gawusu sɔnna k'i Ne den sɔnna ne la ala ko ala na ngi semi wala sa ala ni jara buramuso a sɔnna ala k'i sara wala a sɔnna mais o tɛ foli ko ye ne bɛ wuli ka jɔ fɛn o fɛn kɛ que Gawusu yɛrɛ fɛnɛ dusukun bɛ se ka lafiya e yɛrɛ fɛnɛ bɛ lafiya cogo min na ne Mariam ne bɛ n seko bɛɛ lajɛlen kɛ ala n dɔgɔnin ne kan ka mun kɛ sa kasi sa an ba de ye an tɛ se ka ba ye la mama ni kasira ne yɛrɛ bɛ kasi de ne kan ka mun kɛ sa ne kana foyi kɛ mama kana foyi kɛ n b'i deli yɛrɛ de wuli k'i sigi ne den sɔnna ne la ala ni cɛ ne den sɔnna ne la ala ni cɛ mama i b'a dɔn ne kan ka mun kɛ sa a ɲɛ ye photo ye don min na a ye tiɲɛ ye o don de alhamdulilayi nka i b'a dɔn dusukun tɛ se k'a sɔn yɔrɔnin kelen ko dɔw ma a ma nɔgɔn san joli i seko kɛ i ne ye bɛ bantanya la i lamɔna dugu min kɔnɔ k'o bila ka taa dugu wɛrɛ la mɔgɔ si t'i dɔn ye i fa tɛ yen nɔ i ba tɛ yen nɔ ni den sɛbɛya yɛrɛ tɛ Gawusu yɛrɛ fɛnɛ kabiri Gawusu donna anw ka dugu la ne Mariam ka kɔrɔbaya a ka na ne bɔ ne nɔfɛ furu la ne m'a ye kolankolon foyi la dugu nin kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn fo ka na banaw don ɲɔgɔn senkɔrɔ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ne ye kibaruya duman ye koyi mɔgɔ furumuso de b'i dɔn e mana jogo o jogo fɔ ne den na ne bɛ pɛnsi kɛ ko minɛ bari e bɛ ne den dɔ bi ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan a tun bɛ lɛn de la ne den nin diyara n ye koyi a ko depuis a y'i ye don min na présentement dɔ kɛra a la i kanu donna dusukun na kojugu mais i nana fɔ ko i den y'a ye yɔrɔ min na o ye jigilatigɛ yɛrɛ tɔ bonya ale yɛrɛ ma tuguni ala ni ce mais a ko bi ko k'a f'i ye i kanu min b'a yɔrɔ bi ko ala de b'a dɔn ne ka di n den k'i ka d'a ye kojugu ne ka d'a ye k'i ka d'a ye wa n ye 20,000 fara a kɛra 40,000 ko n'i ye diɲɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo jumɛn na ko n'i ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen d'ale ma bi k'ale tɛ se ka foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko ka tɛmɛ a woloba kan ala k'ale ba ka d'ale ne den tɛ e de don e yɛrɛ ye dugawu den ye mama ne tɛ e kɛra ne fɛ cogoya min na n den ala de don ala ka fɛn b'i la min ka fisa ni yɛrɛ amina yarabi ne den i ye den o den wolo ala ka barika don a la amina yarabi ne den ye n dɔ sababu la ala k'i denw kɛ k'i dɔn amina yarabi ala ka sutura birika amina ala ka filiya jimɛ sanfɛ ne den ni Gawusu ko k'a bɛ muso wɛrɛ ta don o don n b'a haramiyaw don mama a bɛ silamɛkɛ fɛnɛ dagalen don ni muso caman ye fɛnɛ dɛ yɔrɔ Kulibali filɛ nin ye ko caman t'a fɛ o t'a la n buramuso ko caman t'a fɛ e de b'a dɔn bi ka tɛmɛ ne kan Attends. Mon commissaire, écoute. Quoi? Attends, je. Et vous venez quand tu es là, quand le commissariat là? Comment vous non? Aïe, je ça. Il y a une fois que mais après. Non. Là, c'est sérieux. Comment? Comment on tara? Bandi do tara boutique di do ro kata boutique di fra ay na fo bandi uge ka boutique di fra ka waru beta mais n'était du mal à ça comme ma famille ira non ne ka après tout ira o ma fala ne très nobo marfaka donc, mon commissaire, non, c'est sûr que c'est une erreur. Il va se remplir tout le monde fait. Sinon, non, Marfa, quel est le boulot? Ou Marfa, quel est quelle entreprise directeur? Donc, il a là qu'il faut pour souiller Marfa d'Odian. Il y a un papier signé, Marfa Sanan Tokola. Enfin, tout c'est réglementé. À papier, vous mais c'est qu'on a papier rien fait. Non, au tembo bureau là, au tembo sodé. Non, Marfa B non. Bien sûr, mais c'est qu'on a Marfa B papier de Falébé. C'est pas la peine qu'on a noué. D'accord. Oui. Donc, il y a un droit. Donc, Marfa, voilà de Yera, net très noble ma famille là.
Ok, problème d'accord, mais fin de là-bas rapidement et puis mis sur police sur la sans ça. C'est que le drone do. Il y a pas de problème, il y a pas de problème. Non, rassurez-vous, ne va donc fouiller. Eh, ay marfa kelen do marfa kelen pe de venir boulot. No te fouiller do marfa ko la. Comment te comme nata atogodi bureau ni ka fo mettre dans bimoro a boutique chou. Eh ay ko ni ni ne kunga vagabond ko ni ne ko mo nga second ko no ne nga second ka ban. Ero bi ko ntena ke ne ka vagabondage damne o. Non, rassurez-vous, je suis non d'autres équipes pour menaçant. Alors, ministre, le commissaire à la science. Alors. Il fallait me terminer de la encore à Kachurutara. Si ça, le commissaire fait des gars, vous voulez. Quoi, aller? Body d'autres boutique d'autres qui carbonanina. Kakla kakawaru beche. Kumbe kuma famille yera o yoro ina no kuni ne tika no bo mafala ne yera ko mo ne tika no chuguri ne mo fo mafa be jo sa menga bara da ba ti meta sa ne tu maloko jiye beta oh ja tu no ya beta Polisi ye gawusu minɛ ka taa n'a ye wa? Ala, polisi ka gawusu minɛ ka taa n'a ye wa? Secrétaire de filɛ k'a fɔ a ɲɛna ko polisi ye gawusu minɛ ka taa n'a ye. K'u taara n'a ye. U ye papier d'a kan ko ka taa kaso bonba la. Famaba nin fɛnɛ y'a ne ka gɛlɛya daminɛtɔla ye koyi. Ala, gawusu ye mun kɛ tuguni sa? Famaba.